numke ayi bolo faka seba koroto sabla numke na meni takabana tuluye almani tulu nuka mako eldena body lotion ma minum be na farkulo dialedo e ka do abi farkulo magaya wa ati mable ati farish wa anona o temeni ngofe minyi dakulai e ka do kanyi ko kaje ni shekile zo ale la kile kono amase ka li daku shefla sabla minyi ni parti datifisi min bora almani a numke e ka do minyi bagari duma no kama numke minyi minanjama nyi min bo almani ali ko nda almani minadi sabla minyi mublu ye no ye autobisu ye caro Mercedes Benz Renault Tracer katasi marki chama worema machine minu ni abiseneke machine no ye Max Ferguson numke akileme kan no na blasana ke na ye minasa Europe jamana na ka doni kana dama fo mali kono numke abo bara fana ke sabula biruba mina bi petika averse ona le de bi bara ke nyoazo u ka mina doni kana na yi jabatu famina anya fo numke tanagabula sama se uka misiri grafe ni be wole ke 66 75 71 03 wala 73 05 22 37 bakar dunya dimuke ansu salaam allo ansu jondo ansu daba aba sumo ka kene anala tanu jondo Tomado carbe ko boje ma dum graba jampara wala ke bari perfect kon so ko na wi an ko ma dai ko ma de ko charawo abi ni ga de ko bala ja sa ma ko chara ma ka cha wallahi mo ba ko de ba ka alaka albi alaka do fara jamaka granja ko ka police sanu gara ni wal gara ji ko da la da kila afa ko ava na ha ko tera ne awa so na bina ni wai ayo baze kuruni be abakila kuruni be aba ba special amsofu amso ti de jalo abakila ala flam sofu cho de jalo ko ka police ala amso atre muso pata ma jatte tege de denu kurubale ko ka police muso bafu amso barabafo jamadu nguraba ko da ko jalo ka to barin na ga jara abakila anu ka flam sofu inda jalo abakila me ko ka police nango be jalo ko morbo jalo solomon jalo chamber jalo ko police bari ben ko so be ali karabeta ko ka police ya ninga ko shiga mamu ta so police ko so be to ni manja ta ba le fa 24 76 29 ko mana na nisu allo dala nam ina so id ondura la bi akira soro sabala din gaba ide jamana ni vanda pedi nyeshini bauma suri mana ko ni vana bina ni suri joni ga sa joni ri Daba. Naga. Sumunu. Korfandila. Basudi. Ala kana bashi kanjila. Awa. Agadi.
dukolo jugora Allah ka dani fendo jal baba deni shu jale sulmani de kudu sulmani shu Nama sura jal baba de nam Hama alu saga ni wale kadi Allah Ta'ala ye burana madde ci sazura la dukolo safi sabal ka baba mina dara baba ni shi jodo kudu sura Muhammad di bagar ka fitigi de bamare tudde sangu meni kalukumbe bamna ni kasange che baba ni shi jodo ni ma fi yu anati dala maninga ko so nga dimme yo wasiye o tawa bi malikono karsaka ile bulu chama fa o chama bi adara ni mo ko bakile ni ko bi karsa bulu tingalu ni ga abiyo chama bi ma bulu malikono kalu baba ni shugo yiri kilingila mama o nyana kadre sabal ga baba avion kumbe di bulu malikono i halal ladu sabal ga baba mo ni avion sabla ni kele mali don so diye yoro e ka avion bi tu ni kana foso kono wa man kana lillahi kana lahu yoro la maraka ko ko ni ci sabla ye ma bayiri ga chama di bod dugula kungo usanjana sabal ga baba avion etaji Boeing 747 ashaga zulama amma bidur ni sabal dama de dona kono kata maka kata nya dal ka baka wallahi bawon su ga problème ini tari bi bariya bi inshu barashi mo ba ko barashi no sharun na duma mami ka do bana alimu ka alimu nafrutu ka alimu de shirun na duma yimuna sabla mama bi so ka war chama di fasula ala kama kira kama alibal ma kira kama shirun na duma abarka ka dam ne bajangara ka ta gushi kama 3 milliards de francs CFA na duma ci prado maluti sama ko ka bali kelem maju samara le kodo yande maruble de bali kata bali kanja sama ko wala de koni na galara na faro kama tu abada wele bi bla ede mo kika la jona yutubiso shawara ko chini ni sema de kata maba manja na wallahi manja bla chini de bali hamali bachiri de kodo prima abarka sa 1983 odo ya so Bamako kakku kamilo ngeli Daba ma o ya so madele ka wabi na ni so nyere bashi joga ni so wallahi mu to ci la maula kama wala tin wale be mi ma waru se wadaw sallallahu alaihi wasallam se wadi kudu kwani shu masala industry sa hoche kahu tazide korfendila sufla che bali kata bali kanje ni shudda nam abla shi warjo ni musani shu ba bi kan musa ba mata kan musa ku kan ji kan musa faidali kana ko kurne ko shimale jando tilike sai ami nam blasara kala de ka tani mana magandi o de ka tani utaba de bi kamana mo de mama jangu ni da amacha ne ka ji bacili be mi bacili jowa ala juara me ken min zonna ma toro ko ni ala bin na fulu di ma chama mai ba so toro le do wala mai jitu mandila haji bacili mi na bi so kadi sangu bacili jowa ne ka isa ke nyangadu neka umaru nyangadu ni shu nyangadu mbauti iti barude kulu nena morwa gami ni shu gami shaho neka papi nyangadu bemi nena marake ni shu jabitanya denge
ye Dangoroba e bolo fara kɛ commune 1 na Wasa ma shekara digu suba tali la blé min ye ordinateur yi appareil numérique bureau kono mina ordinateur min ye a portable katase a bolo fara fofo pe machine ma fin fofo ni ba nyini min ye bureau yi photo yi bureau kono mina fofo ni ba nyini papier katase climatiseur ma ventilateur ni bela jile be groupe kabala LLC la hippodrome na ikora koy mi nyi kurkuro sa jangile tay ni mami bita dugu kono Canada ka o fi des ofle kini fe o dabo me ka nyeshi jina sokola mi ma yendo merci batune 2467 ansu allô nam là-bas Korkotila Ayame jekafo barakala bele jilo kini sur le beau abame le beau niche ansu salam alaikum ansu jondo kamele kabomi laji ni mika kwa tan blota la re bulgasu fadme laji na kira man da rela korkutila tamele laji ka barrage me yo muvere kwa kanshi alo ambe fulton ke kanyeshi matrawre ibe bulgasu mula ifaka dugono korfentila gurubne sai sanu masa kumbedini aso atumanata keleota abe sanu bono turo nabana aboke jilila blaye nga fane de jaru la bi batara denu donna la bali denu ko jaru ya toro wala ho mana mo ma toro o ti kera mai baba iblo ka boray benye segeri babi jare ku ya de jari bana mayo yi bana mayo para bien ku fale yo yi ojo mama yuyade attention iye bamanakan fo ja dugu bila mede attention attention madame Alima Siribe ale sigilen bɛ kita nga an bɛ don min na ko bɛ a bɛ Bamakɔ yan ko a denmuso ni min dɔ ye ko Jelika Siribe a bɛ san 7 bɔɲɔgɔnko la maa farilafini don a ka kuma ka gɛlɛn dɔɔni a ɲɛma tunun na kununko dimanche don masikalo tile 22 ala ka jɔmana kɛ mugutini ɲɛba ye min farilafini don kuma ka gɛlɛn a ma dɔɔni nana ye arajo jekafo la walima i ka telefɔni ci 76 43 45 42 76 43 45 42 i bɛ baraji sɔrɔ nin ye communiqué min bɔra UNTM min ye ɲɛnajɛ minnu ni o labɛnnen bɛ masikalo san 1991 au sein yɛlɛma selu bureau exécutif Union nationale travailleurs du Mali UNTM ko u bɛ wele bila organisation démocratique ani démocratie bɛɛ min ye denmisɛnw ka tɔn ye musow ka tɔn k'a da u tulo kan k'a fɔ min ye ɲɔgɔn bɛ ba ye n'o ye barodasigi ye o bɛ kɛ sini masikalo tile 24 10 heures bourse du travail la ɲinan da bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ma o de ye kabini masikalo san 1991 UNTM a ye wuli ka jɔn min kɛ a n'a ye nafa min ɲini ka se ɲɛsin baarakɛlaw ma démocratie yɛrɛ sigi furadama Mali kɔnɔ san 24 kɔfɛ
mundura opma furba chekela ukatomba anyema mba no yakuba katle kele tegere ni nyaka bulu no place be opma ko be ambele jile kan nyonzoro pour du travail la sini 10h wati alors ikardo minye bakari dumya ni bele jile ko amaku numuke dozo beni ko tafadu numuke ko ni alikun dalimbe almay jamana kan minye almonga mina amubli ko doni kanu yerake malikono minye seneke machine ye nuka ma Mass Ferguson numuke ni amugo be bato famina la ka nyoni kana dawma fu bamoya ikalo numuke ani tobu bulo bi nyambulo uka biruba mi nuka ma ko Martin Schipen ni obe Belgique Anvers numuke ikado akileme kan no ya bake minon duni na kana bamoya ka boto jemana no minye établissement bakar du nuka ma numuke amado makoy minye ni molu kese ka je farikulo ninga bolu kanye farikulo minu nubi jaja ka magaya anameni kermu mi ni ya mu halila tokolo imugo to lable uko de mako eldena body lotion numuke aka barakero aka butugo fulani yebana bula minye sama se ko misiri krafe kuna folo fon ni bo nyini ibise ka wole 66 75 71 03 walma 73 05 22 37 alors pika amabla ya tota ko la sur le bamana ikado de ngorba mini chugo sa dozo de ni dozo ba karmoni ko farwana ko kat lengele kele musafa jolo chuanga fulbi allo wassalam